Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an y'o fɔ kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw nin kɛnɛ kan ni ye karamɔgɔ Usman Sherif Madan Hayidara ka moto lajɛ waati mun dira ma o sera bi maaba saba de b'an bolo donc an bɛ direct de la Sherifula la mun ye radio ye 95.7 donc bi ma fɔlɔ o jɔn ye o ye Suleiman Traoré ni ko Suleiman Traoré élu consulaire chambre du commerce de l'industrie et du Mali. Monsieur Traoré, vraiment merci beaucoup. Folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Ok, salam alaikum. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Sherifukɛ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'a fo Usman Sherif Usman Madan Hayidara. An bɛ fo kosɛbɛ an bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo an b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen don Sherifula la nin waati in na. Merci beaucoup i Traoré. Ma filanan an ye dɔ fɔ Enfré ka yamaruya kɔnɔ ko ni su bɛ diya k'a bɛ dɔn fitiri fɛ an balaka an y'ale wele a y'an jaabi donc mun ye Maïmouna Salamata donc vraiment Maïmouna merci beaucoup an y'i wele i nana an ka wele jaabi folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula sanfɛ. Ok, salam alaikum Sherifula TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka an karamɔgɔ Sherifu Usman Sherif Madan Hayidara ka n'a ka denbaya fo ka maliyɛn bɛɛ fo jamana kɔnɔ jamana kɔ kan. Donc k'a jira k'a fɔ ko e bɛ en tant que présidente directrice de Moulina Mining. Oui, directrice de Moulina SARL Mining. Ok, on est anglais bon voilà. Donc ma sabanan o jɔn ye o ye Baye Mamadou Baye Sidibé agro business agriculture. Baye merci beaucoup. Folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Ok, alhamdulillah diyara n ye an b'a fɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn ma kɛ waati la an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka afirikɛn bɛɛ fo ka Sherifula TV kanubaga a filɛbagaw k'o fo ka initiative kɛbaga fo n'o y'an ka karamɔgɔ ye ka n'a ka denbaya bɛɛ fo ka foli kɛ Mali ɲɛtaga kanubaga bɛɛ lajɛlen la an bɛ yan o de kama alhamdulillah nisɔndiyalen don. Merci beaucoup Isidibé. Boubacar Traoré Enfré kuma tɛ nin ye donc comme Bokile an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati maa o maa sɔgɔlen bɛ Sherifula tele la an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sherifula tele jabaranin kan ka se ka barosigi boloda barosigi min kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw b'u ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna na Bokile sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na i y'a fɔ cogoya min na u b'a fɔ bamanankan na ko cogontan ale kasi man go o la bi su in na an bɛna kuma fɛn min ka sa o ye an ka sɔrɔ jamana sɔrɔ nasira ka kɛ ni nin kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ayiwa an ka sɔrɔ a bɛ se ka yakubaya cogo jumɛn na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni an ka ba ɲumankɛw ye an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la k'o to sigiyɔrɔ la bonya ani karama kɔnɔna na i y'a fɔ cogoya min na an bɛ tele la direct la nin wagati in na wa an bɛ radio fana la direct la wa min ye page Facebook an b'o fana la direct la nin wagati in na donc i da ka Sherifula TV officiel gosi i b'an sɔrɔ page Facebook kan walima YouTube kan i b'an sɔrɔ direct la o fana ka wa an ma da o fana ma i da ye i bɛ se ka Sherifula tele application sigi a téléphone kɔnɔna na i b'an sɔrɔ direct la walima i bɛ don Google kɔnɔna na dɔrɔn Sherifula tele i bɛ o gosi dɔrɔn i b'an sɔrɔ direct la nin bɛɛ kɛkun nin min b'a to jamana kɔnɔdenw o bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔna na k'o to sigiyɔrɔ la ladiriya kɔnɔna na. Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna an b'a daminɛ ni Suleiman Traoré. Suleiman tiɲɛ don élu consulaire chambre d'industrie et du commerce Mali. Pourquoi? D'accord. Bokele nga kuma daminɛ m'aw yɛrɛ fo fɔlɔ ka waliɲuman dɔn ani Enfré ka Sherifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen don ani waati in na ani minnu bolo bɛ mansin na yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ an ka président ba yɛrɛ fo n'o ye Alhaji Manju Senpara ye chambre de commerce président ba a n'a ka premier vice président Bassirou Sila ani troisième vice président n'o ye Tandiaye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc pourquoi Suleiman Traoré élu consulaire à la chambre d'industrie du Mali n bɛ se k'a fɔ adamaden n'i bɛ ko o ko la cɛsiri cɛsiri n'i bɛ ko o ko la n'i cɛsiri a ka ca Ala fɛ n'o bɛ bɔ a la
vraiment en cahier les conseillers à la BI, surtout moi je représente aujourd'hui tous les artisans du Mali. Les artisans est représenté chambre de commerce là. Bon, moi je voulais casser en ma campagne Wati, car vraiment en Chessirlendo, Chamanakola, en Chessirlendo, artisan ye. Bon, ko Wati sera fana, en fait artisan, en fait cahier chambre kono, en Mayoroka soro, chambre de commerce kola, en Daka douala, en yere kaya kono, à décision tarola, pour que Chouga mina et Adabomi kama, Jamana soro, abseka yirwa chogomi. Bon, en artisan et refene, en joro babé Jamanaka économie na. Donc, mais c'est qu'à foyer au de Karasabouye, car Suleiman Traoré qui est élu conseiller Nina. Je suis élu pour 5 ans, Inch'Allah. D'accord. Amedo ke alaka la ko madame bema. Amin. Donc si ça commandant mena do muye sorokui. Awre karoli. Na fa norbe akarola muye Mali sorokui. Alhamdulillah Bukele quand une question jarang kosebe. On y a mais mo ba fugo bijoutier ante artisan droni en joyro ba de be jamana ka sorola. Bao bijoutier transformation locale leke. Nous on a la savoir-faire. Donc en be à glan ka bama yelema katla ka frais. C'est pourquoi le mot commerce est venu. Donc, en cas artisan mumbe non, il t'a soro ou joyoro barbe jamanaka nyetala, mais atelier. Parce que il t'a soro atelier et mami boulot, moko kemefla, il t'a soro ba boulot apprenti ala, ou ma kemefla. Santé la maïva soro lu fene kara chef d'entreprise ou lu fene kara chef d'atelier ou lu fene be paranti ou tatkunu bu balo. Donc ni a jatemne bijoutier ka joro ba de be économie nationale là, mais a yoro te chwa mina ameni fo bijoutier fene il faut que on a régularisé, il faut que carte professionnelle ou bijoutier ka do bala même profiter quand faut artisan beladjeli la carte professionnelle des artisans Bekata, il faut qu'on soit enregistré au niveau de la chambre de commerce et aussi au niveau de la chambre de métier du Mali. Voilà. Donc, il faut qu'on fasse au camp. En jorom bamba kono mais geleya be ka an sensiri doni. D'accord. A joro bambi mais geleya be ka sensiri doni. Taligne ina do kono. Voilà. Donc en jorom be me ka continuer noy yani ndaka do geleya la me ka continuer noy. Donc no de sanu yere ni Mali sanu ko dona bala bicho kase ka etaka franca. Nya jatemne Éthiopie a ye ka fo kulu ka force aviation ne keme ku ka aviation do bala ko jamana ka soro bebe ka bo aviation ne la bibina jamana nyema fone ka la je bo sanu munbe ko anye troisième producteur amese ka bénéficier chogodi donc sanu mana bénéficier chogo la tangini transformateur maye akono ka glen en cas ko sanu briller là parce que pour que transformateur ou cadeau à kono il faut que jamana nyema ou ka comptoir d'approvisionnement double en place bicho ka se ka accès sur matière première là donc sanu munumbe bo à l'état exporté à l'état brut do fene ka se ka di transformateur ou ma donc anga se ko transformer anga jamana kono donc anga se ka odo bala sur raison mo na transformer état ka en protéger fene tampon ka kala karaw ka respecter donc no kera sababu sur région mun kera no kan lamini ni ya ko malika sanu daka di ou ka qualité kan ou be bol ka don d'accord no bola ka don mena yoro min fi min bi dabali ban sanu ko be ke sika ke sababu ka chaman kele ka bo anga somaji la chogodi ni anye sanu ko ta bala sur région mo mun be nu be do anga bijou no fe anga sanu no fe ou bena séjour ke hébergement mogobu tasoro ala donc transport ba tasoro restauration o ba tasoro donc amenga jamana be ke tourisme jamana e quoi donc au va et vient me ke jamana kono o de be jamana économie la yakuba d'accord voilà OK merci beaucoup amena sikanaima amebola amena
madame Fanfé namata tiano bon e fana be ya mu secteur min ko re voilà donc ma fait ga donc comme soro kodo donc meta joro jumelo be aw fana na buganga soro be sikaywa. Ok, nimbal make Traoré Bokele Maufo, comme infirmier fou, quand la même barre de fou, à technicien fou. Ni Maimouna Salamantaï, ni Kéré, Tchageda Bimbolo, du Boujou na Foloko, Kouangola, Minou Bimbolo, Daman Bimbolo, Sigaso, Do Bimbolo Kai. Bon, comme Balmake mi faut ça. Mali du jugoro nafolo joro ko sabana farafina oro du en fanfe ami joro sabana la donc na yo joro sabana soro ibado ko ni do joro fitini sanugula bon na ye sanu ta parce que sanu de la ko donné no sanu de baralino o te fin chamambe minte sanu ye bibi na meli chomna calcaire bi manganèse bi no fin chama bi no. Bon, nous les sorons menacés en jamana nyatakama ou bien soro bondauma au kachanko sebe parce que ala ere ke anga famo yi fura sebenta 2023 ça ba fla ani mo saba donc au kera min cadre kono min bilibili ba munu ou bien dama bilibili ba munu dayele nenu nous be ka barake pour que jamana kan nafa ba soro o damana ani munu kan ga dayele fene jamana ka soro taka boyan ko sebe bon jamana do fene ka soro taka boyan parce que mini chaîne de valeur de bamalankana mini kele na fo juruba quoi soro juruba bon soro juruba bebi kan nafa soro ala ka da mine ka banga tugo dawla kana jamana kono ka ta jamana ko ka bebe do soro ala bon jamana ere seti munu be bo et c'est une des bordeaux abe soro na do jamana kono ni kene keme sarata abe biwolo la jorola bon jamana ka nyetaka ni o ta PIB la ambada ne kada ne worola fuka setama min bo joda di min mun be bibina wo de le sanga jamana ma bon ala ya ke jelama mun do na la 2023 kono na no ye contenu local. Bon, contenu local te fait ore anga jamana don luku sago soro jamana dugujugo na fulu soro dala donc uko na soro ni chageda bibolo anga min ube damandano damambano barala no papier bibolo si chano ni ye ko fe moy fo malien den do ka soro ni be bidou kelen soro o kononana donc au be bina ni kono tonta malien be bidou an kelenta donc yoro en nafa bayi folo o malien ma donc ni mi min dayele e ka bidou ni kelenta to ka bina ni kono tonta mo waro ko amunu mina baraka fe ano o kelen flana we taxu we do fara taxu kan we do fara taxi kan parce que taxe advaren taxi minde ta dugujugo na fulu bo minu ka na fulu mafan bo mi afiri taxi minde sigoka o de advaren ye do faroka o tarafu 6% ni keme salata woro obedo jamana ka jigine kono ya fam bon o clat hala itu ni papier ko ramu ko beno parce que anke sinu keni anke papier no bolono blaqué amena bon sanu do flé abe yelendi ate jigin bon alla jigina o warati mais sanu ko ni kabira ya damine abe yelendi la ate jigin ko bon sanu prix kumbe 91 mina 1991 kana bila ni différencier ko bon ko sebe bon donc ko kelen ko tegara bla sebona depuis 93 97 au papier o mayelama donc il y a la doula bon sanu kumbe bachugo mina fene ina fo sanu tara prix mina ola kana bila ça veut dire que il y a ma fou il m'a sega doula o ko mali fin chaman je quoi anga soro fin chaman je o de nanani auditi o de nani mini chake daula 2023 là sans ba flani mwan sabala ni min chake da bejo folo ka jate mineke munekera mune manya anka na muneke
donc an y'a ye k'a fɔ Mali ye fɛn caman wariba de perdre parce que an m'a jate minɛ sanu an ma sanu prix jate minɛ min bɛ ka bɔ an t'o jate dɔn a bɔra cogo min na o jate dafalen t'an bolo i y'a ye bon état yɛrɛ fɛnɛ jamana fɛnɛ tun bɛ min sɔrɔ o ka sɔrɔda tun ye 20 de kɛmɛ sarada la bon o 20 fɛnɛ jamana tun t'o sɔrɔ a tun bɛ 10 de sɔrɔ donc parce que temps dɔ a kan ko sa fɛn dɔ bila tabali la ka wari dɔ sara pour k'o ko ta o tun tɛ ka sɔrɔ mais sisan jamana ko ale bɛ na sisan nɔ 30 de ta au lieu ka a ka 20 ta a bɛ 30 ta mais temps dɔ temps fɔlɔ o ye fu ye mais 20 a b'o sara donc a b'o ta minnu belebeleba ninnu kɔnɔ 5 bɛ yen nɔ ni kɛnyɛrɛ ye min bɛ fɛ ka 5 in ka don baara kɔnɔ u b'o tila o kɛnyɛrɛ o maliyɛn denw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ o sɔrɔda la donc o fɛnɛ ye belebeleba ye o bɛɛ bɛ jigin an ka jamana kɛsu kɔnɔ bon n'i y'a jateminɛ bi bi in na minnu bɛ yen nɔ min bɛ ka baara kɛ o ye 13 ye 13 ye a bɛɛ dɔnnen don i n'a fɔ lulu Gogoto u kun ye gɛlɛya sɔrɔ mais état y'a fɔ ɲɛna min kan ka kɛ je pense que bɛnkanw sɔrɔla sisan baara daminɛ Sadio la bɛ yen Morila fɛnɛ kun kan ka daminɛ mais komi i yɛrɛ b'a kalama jamana bɛ cogo min na o ma daminɛ fɔlɔ Robex bɛ yen Nampala bɛ yen Nampala bɛ yen nɔ Kofi bɛ yen nɔ également il y a la mine de lithium minerai stratégique mine fila de bɛ yen lithium na Buguni kɔnɔ i y'a faamu donc et puis Yatela bɛ yen Tabakoto bɛ yen minnu caman de bɛ Mali bolo bon minnu caman fana bɛ yen minnu kan ka dayɛlɛ fana i komi Kɔbada i hakili y'o tɔgɔ mɛn o minnu kan ka dayɛlɛ voilà ok d'accord donc an bɛna sigi ka na i ma donc a tɔgɔ mun bɛ yen tiɲɛ bɔ an bɛna Mamadu Bayi Sidibe tiɲɛ don bɛɛ bi dɔn i ka cɛsiri n'u ka fɛn mun ye sɛnɛko ye donc vraiment an b'a fɛ k'a dɔn sisan o yɔrɔ de jumɛn de bɛ sɛnɛko in na mun bɛ se k'an ka sɔrɔ alhamdulillah Bugel o diyara n ye i b'i kan kɔrɔta b'ala fo ka Mali sɛnɛkɛlaw fo k'an ka sɛnɛkɛ bonda ɲɛmɔgɔso fo n'o ye ministre de l'agriculture ye Dena Apekam ka sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen fo ani CMDT office G an bɛ bɛɛ fo sɛnɛ ye Mali sibasima de ye fɛn o fɛn a daminɛ o ye a daminɛ de ye ko yɛrɛ ye n'i y'a mɛn Mali sɛnɛ de don bon tiɲɛ don an bɛ tasibila kɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ semaine jan tɛmɛlen gɛlɛya minnu ye an ka jamana sɔrɔ an bɛɛ dusukun kamilen don ala ka tabaga ninnu na ka sɛnɛkɛlaw fo ka sangani ni gɛlɛya bɛɛ ye bi de nin waati in na de Bamakɔ b'a ka santi ko bɛ Mali kɔnɔ n'o tɛ an bɛ na san 10 ani kɔ bi depuis 2016 Sénégal bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ ne yɛrɛ ni Sirifula yɛrɛ wuli ka jɔ caman kɛ ka taa Mali yɔrɔ caman na a video bɛ yen a bɛ réseau kan ko dogolen tɛ an ye caravane kɛ sɛnɛkɛ bondaw la k'a jɛra sɛnɛkɛlaw la ni ko in tɛ an ka ko ye an ka ɲɛsin an ka ko ma gɛlɛya min bɛ yen ni an ka lakanabagaw tɛ yɔrɔ min na ka t'o mɔgɔ sensibiliser o bɛna kuma mun fɔ a ye a kana don a da fɛ an ka ɲɛsin an ka sɛnɛ ma a kunjɛ ko la a bɛɛ la Sirifula bɛ taa sɛnɛ a fɔlɔ a tun fɔ ko Mali ma ko miroir d'Afrique Afrique losi dungare bi ne y'a ye bi ko mɔgɔw b'a la ka yɔrɔ dɔw ko sɛnɛ fɔ ko mɔgɔ jugu tɛ i ba sɛnɛmuso ye nka n'a n'i ba kɛlɛ la i bɛ fɛ i ba kɛ sanfɛ de tiɲɛ don an bɛ AES kɔnɔ an bɛɛ ye kelen baji b'an fɛ yan tɛna tɔgɔfili kɛ baji tɛ yɔrɔ dɔw la ko anw de bɛ fɛ ka an kɔnpa olu kɛ exemple ye kabako don ɲɛmɔgɔ b'u seko la u b'u seko la an b'a dɔn sɛnɛkɛlaw b'u seko la gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ an ye wulikajɔw kɛ k'a daminɛ fin 2025 ka na 26 kɔnɔ an ye sɛnɛkɛlaw fara ɲɔgɔn kan Kucala télévision bɛɛ tun bɛ yen Sirifula yɛrɛ ni Ortem ni télévision wɛrɛw u bɛɛ tun bɛ yen k'a kɛ
dɔ la bɛnko commune na an y'a kɛ yen bɛɛ o ni télévision bɛɛ tun bɛ yen ka n'a kɛ Bamakɔ yan pour que Sénégalais sensibiliser an ka se ka an taafan dɔn an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ye wuli ka jɔ min kɛ an b'a la fo alhamdulillah Sénégalais ka bonya kɔnɔ ka da an kan an b'a la fo la ne ye Sénégalais ye n ye Sénégal matériel feerebaga ye n ye bagan marala ye n ye mɔni dondoba ye parce que n'i b'a fɔ mɔgɔ ma an k'a kɛ k'a sɔrɔ exemple yɛrɛ de ye exemple ye ne fɛ donc a bɛ mɔgɔ caman dabali ban hali n'an kumana yɔrɔ dɔ la n'an kumana an ka foroko kan dɔw bɛ kabakoya nka n'i bɛ fɛn fɛn kɛ k'a fɛ i kɛnɛ ka wari fɛ ne fɛ quoi ko fɛn yɛrɛ fɛ wari b'i sɔrɔ yen donc an bɛ nin sɛnɛ in na an b'a dɔn nafa de b'a la bon ala ye Mali garisigɛ dugukolo la dugukolo b'an bolo n'i y'a jateminɛ 1,243,000 superficie 43 quelque o dugukolo de b'an bolo ma 23 millions 22 millions n'a fɔra de b'a kɔnɔ bon n'i y'a jateminɛ kabako don nka sensibilisation hali bi Sénégalais mɔgɔ bɛ sensibilisation la k'o sensibiliser kɛ ɲɛ k'o kunnafoni kɛ ɲɛ k'o dɛmɛ jamana ka bɔ a sira kan hali bi an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la pour que hali bi sɛnɛ a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na n'o tɛ vraiment n'i y'an ka dugukolo jateminɛ k'an ka sɛnɛkɛla quantité jateminɛ k'o sɔrɔ jateminɛ a kabako fɛn don. D'accord mais Baye i bɛ kuma min na nin hali bi ma an min faamu fɔlɔ donc an b'a fɛ ka mun yɛrɛ dɔn dɛ voilà jɔyɔrɔ min Mali sɛnɛ na Mali sɔrɔ la Mali yɛrɛ base ye sɛnɛ de ye n y'o de fɔ o sɛnɛ ye soubassement ye n'an bɛ Mali la n'i ye fɛn fɛn fɔ o bɛ fɔ sɛnɛ kɔfɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'o ta Mali kɔnɔ i bɛ sɛnɛ fɔlɔ de fɔ k'o fɔ o nana o fɛn ye donc sɛnɛ jɔda ka bon kojugu Mali kɛ jɔda la sɔrɔ ta fan fɛ balo ta fan fɛ Mali fɛn bɛ Mali bolo ko Maliyɛn b'a labɔ ko an bɛ se ka an munafɔ la ka se k'a labɔ kɛnɛ ma sɛnɛ de don a fɔlɔfɔlɔ kɔni sɛnɛ ye donc sɛnɛ jɔda ka bon Mali ka ko la kosɛbɛ. D'accord donc Bakari kɔrɔfɔ tɛ taali ɲɛ mana a bɛna don a profondeur kɔnɔ. O b'a to Sulemani n bɛ ɲininkali min tɛnku i la o ye nin wagatinin na min ye an ka artisan kɛrɛnkɛrɛnnen bijoutier u mago bɛ sanu hakɛ joli ɲɔgɔnna de la min raffininen don ka se ka baara kɛ o la baara min bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔda yakubaya Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. D'accord, un fait, moi il faut que waliɲuman dɔn i ka nin question in na alhamdulillah les transformateurs n'o ye bijoutiers ye donc an kɔni kɛmɛ sara la hali n'a temps dira anw ma an bɛ se ka kabako lamaga n'o ye jamana kɔnɔ temps bawo jamana foyi tɛ yen surtout Afrique jamana foyi tɛ yen min tulonkɛla ka transformateur la jamana foyi tɛ yen n bɛ segin a kan jamana min b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la ko a ma ka transformation don ba la jamana foyi tɛ yen ko i ye consommateur de ye ko i taara ɲɛ tant que n'i tɛ transformation kɛ an b'o fɔ an ka ɲɛmaaw ye tant que n'an ma transformation locale don ba la an mago bɛ min na an t'a sɔrɔ actuellement e bɛ ka min fɔ an mago bɛ min ka ɲininkali kɛ min na mais foyi tɛ bi min bɛ di bijoutiers ma n bɛ profiter yan ka bijoutiers dɔrɔn tɛ artisan bɛɛ lajɛlen foyi tɛ bi Mali artisan bafuyera bi an ka baara bɛ ɲini ka tila an na artisan kɛra feerekɛlaw ye nous on a le savoir faire anw de formé la ka kalan kɛ ka dilanni kɛ k'an hakili yɛlɛma hakili la baara ka fɛn dɔ yɛlɛma ka kɛ fɛn dɔ ye ka valeur don a la mais bi bi in na c'est bafoué importation kɛ bɛ ka an mago sa
la concurrence déloyale. Nous sommes confrontés aujourd'hui par la concurrence déloyale. Ça, c'est un grand ennemi de l'économie nationale. Il y a le secteur formel, informel qui est en train de pénaliser aujourd'hui le secteur formel. Bamananghana. Le secteur nous ka document d'afaleno. Nous be ou ka taxi sara chocolat. Ka jamana furuba nafolo ka la yakuba. Au lieu de pénaliser le nobi, no ye ku unyahi. Secteur informel fait, nous documents fouillent tout boulot. Ils font les commerces non déclarés. Ou te fouillent sara jamanaï. Au lieu de cas non be dombi. Au lieu de cas commerçants nous beka déclarer les nous beka jamana sorola yakuba ou quoi fembe d'affaires nous. Ou te faire fouiller secteur informel fait. Mais Solomon, je suis de femme, observe que tu as dit, on a mis un nébé d'eau, c'est vrai que on boula tâte, mais jamana femme moi je suis élu consulaire à la chambre du commerce et industrie du Mali, donc on ne veut pas commercer fanaka. Donc artisan faut être bi que commerce tika domaine kono. Donc les commerçants formels sont pénalisés aujourd'hui par les commerçants informels. Nous nous souvenons, commerçants formels. Les commerçants formels, commerçants ou registre du commerce ou nifu ou déclarer l'endo ou impôt calo ou tout cas déclaration sara. 100 ou bouka taxi sara au lieu de sukuba kono bi do be se gusigi erkelen ou te ferege. Tandis qu'il y a les commerçants informels qui sont sur les réseaux sociaux, ils sont en train de concurrencer les commerçants formels. Nous avons des réseaux sociaux quand les commerçants ont des documents faux tout boulot, société tout boulot, mais au cas frais, donc boutique ou salon on a dit. Ah donc on la concurrence déloyale contre les artisans, contre les commerçants. A dɔw fana bɛ butigi b'u bolo ma u tɛ impôt sara. olu bɛ baara min na réseau kan o de bɛ ka gɛlɛya lase aw ma a ka baara kɔnɔ. Gɛlɛya jugu et puis ça aussi ça tue l'économie nationale i n'a fɔ an ka thème ye min ye bi. Mais Bakari ne tun yɔrɔ min na dɛ pour que an ka ɲɔgɔn faamu parce que sun na n'an ma kuma aya. Ko ba aire bolo et ya fama occasion no bi c'est ça chaque secteur faut que vous parliez am se ka ñoo blaser tout là donc ne ba fait que famo 600 je prends un cas ne na boutique be bolo so ba kono même mo be na kala fait do bi boutique ta bolo mais aller ba ka boutique plus que réseau ka pour que mo ka ta sani que comme comment donc il veut cas de ma obe jumado oui au cas bala au cas où là, il n'a pas de boutique boulot, mais au tout cas impôt sera. Tout cas impôt sera. Donc ni recouvrement d'âme là, on va à Amérique Maraga Tingateme. Jamana tef soro foi kola et puis obligé en nous na régulariser les nos obligé en camp. Donc flana mi no ni rega secteur medo kono kosebe parce que nous maîtriser no secteur artisanal aujourd'hui nous les bijoutiers en bara ni ngana mina ona John fait les nouveaux bijoutiers les bijoutiers de la salon minumbuka salon kono il faut l'importation non déclarée. Ils sont là à nous concurrencer, surtout les femmes. Nous bamanangana, nous muso ambalma muso amba ube uka haketo ni ora inare. Ulu minumbe na njigi ulu de anga client ye. Aujourd'hui ulu de anga baranke bahoy. Ta okoro sanikela shara ya frikela shara ni sanikela ko. Frikela shara ni sanikela et puis taxi jamana taxi là. On manga ke parce que
Ils n'ont pas un artisan, ils ne sont pas bijoutiers, ils n'ont pas la carte professionnelle des artisans ni des bijoutiers. Par exemple, Jamana Sharia là-bas, il n'a pas bijoutier sans faut carte professionnelle des bijoutiers les gars qui est boulot. Et manga est bijou domaine faut écono. Mais aujourd'hui, on est transformateur oui. Dans des erreurs là, nous dit en client on est beau importer. On est besoin parce qu'il y a document mamboulou. Mais malgré nous ou tes transformations locales ou tes boulabara ou tes savoir-faire donia fouet tout là, ils font l'importation non déclarée. C'est au lieu de béka en a fait bénéficier secteur colonial là. Donc va y avoir jamana sur table droit parce que quand tu fais l'importation, c'est juste une importation est de majeur là de jamana kono. Même la importation que en savoir-faire mina importation que les savoir artisan qui est pénalisé à tes barassos parce que la importation qui est toi et c'est que bijou qui est importé avec l'année banane et bédou artisan a baraminke pour que alega nafa soro aga pratiquer nafa soro ale be pénaliser parce que eta inglanen banen duna ka soro jamana wéré de nafa soro e coxerdi. OK famna bas dam classe nganima o wato salamata mena e fanfala la o ni jetina o fana ka secteur la est ce que ni jamana ka fiscalité la ani sorota recette nasra la est ce que bien vrai que ça nous mais est ce que a josin ka bon kosebe sorota nasra la o rola recette la bibina jodaga bon kosebe re chogujme ni mi fiana do fa la taxuka taxi ni kele do ne fawina advarem bon développement local be taxi TDLB on fait adamana taxi ni a taxi sim samanu franga jamana so ta so ata fu biduruni fla ou bien kelena taxi ko fa ibu jate mine min bilibili ba ka sorola o do nga soro ka bon ni ministère des finances nanyo ka kibarota salo ko mini mo o sera ka warmi soro ka do mali jigine kono oye milliard bakeli ani doni 2025 kono milliard bakeli doni ko le an ko be munu soro o ndete me milliard keme woro keme duru c'est comme si a doublé là oyaye a bien appliqué parce que contenu local là on a forcément furam kuram glana et dugujugoro na fuloko takaboloka oui fond bawo sigi fond duru de sigra fond oui war bonda duru yo sigi mo ko be do min chakeda la ni be feka dugujugoro na fuloko barake e bo war bonda nono ibe double o war bonda nono kedengelembe o benu jodado jamana ka yiri wala do be no o israba fenfe israba labon école sou et docteur sou et projet baw o nu bebe taka o be to sra fe e war bonda wara be no fenfe dugu jogoro na fo logo ere o nyengini ni ko feretike o war bonda o be koyi war bonda wara be no ka dugu jogoro na fo logo ka yiwa ka mo wara o nyawa fe promotion ni fait on peut tout sera fait war bunda wala beno souveraineté ani comment on appelle un fonds pour nos enfants et arrière enfants là c'est un fonds souverain c'est-à-dire siminya sigi donc au bebla ka siminya sigi ba aussi en dona mode monumenali o lulu tay fonds wala be anga jamana be denga min kono no insécurité avec la balma ke ada sama fene be tasibla ke ka lasi komi malisura ya betoro kosebe femi kado soro clé flena o digrane na kosebe kado jamana fene ka bibi na balmo torole no mali sengane no ambe donke ala kambo ala ka malibo ala ka nyemo ala ku sa akoroko donc maintenant au be do insécurité fin sécurité ko ka malika basiki ke lakana basiki au fond duruna oui yoro on afaka bongo sebe donc au beduna mini algum kono do wara be intuguni uye hakilna soro ka raffinerie keri président retara abriki foloda no fene bana
a ye min fɔ balimakɛ ye min fɔ fo que an ka se ka bayɛlɛma kɛ n'an ma bayɛlɛma kɛ an yɛrɛ fɛ an tɛ nafa sɔrɔ bon sanu tɛ foyi ye bayɛlɛma kɔ a nafa y'o de a kɛra sanu ye a kɛra manganèse ye a kɛra phosphate ye a kɛra uranium ye f'a ka bayɛlɛma an fɛ yan lithium a ka bayɛlɛma an fɛ yan an ka nafa b'o de la ni fɛn fɛn ma bayɛlɛma an fɛ yan an ka nafa ka dɔgɔ o la parce que o nafa bɛ kɔfɛ de an y'a f'i ɲɛna baroda tɛmɛnenw na sanu ni fɛn caman de bɛ bɔ dugu jukɔrɔ o fɛn caman ninnu an ka jate t'o kan parce que anw yɛrɛ bɛ fɛn min jate o ye sanu dɔrɔn de bon kɔfɛ mɔgɔw de b'o nafa sɔrɔ an bɛ se ka fɛn kelen fɔ o la n'o ye warijɛ ye bon n'an kun man ka sanu bayɛlɛma yan est ce que warijɛ da tɛ nɔgɔya anw fɛ yan fɛn caman bɛ yen nɔ kiviri ninnu ni fɛnw an tɛ n'o dɔw sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye kiviri ninnu k'o de filɛ nin ye an ka yelenw na yelemafɛnw na lithium o fɛn o min sigira bon n'a o transformation kun bɛ bayɛlɛma bɛ kɛ yan an bɛ kurantigɛba min na est ce que o tɛ nɔgɔya wa bon y'o kɔni hakilina sɔrɔ fɔ ninnu bɛ yan nɔ mais bayɛlɛmali n'an sera k'o fɛnɛ yakubaya a daminɛna sanu na bon ne bɛ fɛ n'a bɔra sanu na a kana lithium na pour que maliyɛnw ka se ka yelen sɔrɔ maliyɛnw ka se ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ a ka bɔ lithium na an ka taa fer la an mago bɛ ka sow jɔ an mago bɛ ka ligne de chemin de fer kɛ an mago bɛ fɛn caman na o b'o nɔgɔya i y'a faamu bon o fɛnɛ mana tɛmɛ ka bɔ yen sanu n y'a f'i ɲɛna an bɛ jɔyɔrɔ sabanan de la sanu na fɔlɔ la an tun bɛ jɔyɔrɔ filanan yɛrɛ de la bon an bɛ ka taa cogo min na n'ala y'a ɲ'an bolo an bɛ se ka segin an ka filanan na bon n'o kɛra il faut que an yɛrɛ de k'an ka sanu sugu sigi an fɛ yan nɔ ka sugu sigi yan ka sugu sigi bon hali n'a ma kɛ sanu dɔrɔn a ka kɛ bourse de métaux ye fɛn bɛɛ bɛ se ka feere an fɛ yan pour que an k'an ka jate sɔrɔ fɛn bɛ bɔ an b'o kɛ conclusion ye voilà i bɛ mun fara nin fɔ wa comment solution la bɛ sɔrɔ ka o fɔ mais Bakar kuma dɔ bɛ yen mun insistera an ka problème yɔrɔ min ye ko bayɛlɛmani on dirait que olu tɛ yan bɛɛ bɛ k'i insiste o de kan donc kuma b'i bolo ok donc o b'a to Bayam tɛ fanfɛla la sɛnɛ nasira la est ce que sɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara tanya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na parce que n'i y'a mɛn a bɛ fɔ k'ale jamana sɔrɔ bɛ yakubaya o baara de ka ca fan bɛɛ fɛ mais est ce que an bɛ se k'an sinsin sɛnɛ kan min b'a to ka chômage yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na pour que jamana sɔrɔta ka yakubaya. alhamdulillah ne fɛ ni baara bɛ chômage kɛlɛ Mali la bɛɛ kɔnɔdentɔ ɲɛdimi don Mali la o ye sɛnɛ de ye an k'an ɲɛsin a ma dɔrɔn jamana ka ɲɛsin a ma a tɛ ko n'a fɔ a kɛbagaw a kɛli t'u kɔnɔ a ka d'u ye nka ala ni gɛlɛya fɛ kɛbagaw yɛrɛ b'a ka fanba ba ka bɔ tɔgɔdaw la ko n'a fɔ ka taa sanubɔyɔrɔ la ko ka taa saraw kan ka taa kɔgɔjiw la ka taa kɔgɔjiw tigɛ ka taa tubabu jamana na ka taa sɛnɛ kelen de kɛ n'a bɛ sɛnɛ a bɛ bayɛlɛma a bɛɛ bɛna bayɛlɛma de la a sira kun taara kunun nka a sira bila la ɲininkali gɛlɛn san finna sogo ka fasa muru da ka ko san finna sogo ka fasa muru da ka ko ne m'o yɔrɔ faamu dɛ voilà a ko munna n'i y'a jateminɛ fɔlɔ ofisi kɔnɔ jamana kɛ usine baw tun bɛ yen Kolongo Ɲɔnɔ Ndenbugu jamana kɛ usine baw tun bɛ yen tun bɛ malo wɔrɔ bi ni marché bɛ yen bi i b'a sɔrɔ malo bɛ importer ka na don jamana yɛrɛ ka marché la o fanga ka bon min bɛ taa sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bolo yan an bɛɛ ɲɛsin min ma bi n'o ye CMDT ye an dara ka gɛlɛ k'a ka yakɛ tɛmɛ bi ni cɛsiri ma kɛ gɛlɛya dan don bi ni cɛsiri ma kɛ gɛlɛya dan don ça CMDT la bon sɛnɛkɛlaw sɛnɛ ka d'u ye bon n'a sɛnɛna a feere waati prix foyi t'a la u bɛ sɛnɛ kɛ bɔ waati min na o b'a sɔrɔ juru minnu b'u la n'o ye angɛrɛw ni binfagalanw ni o n'a ɲɔgɔnna kodamaw ye u bɛ fɛ ka sɛnɛkɛfɛn feere ka taa o juru sara parce que o b'a sɔrɔ bɛnkan ye o waati de ye
o bɛ minɛn feere 30 misali la kilo feere 30 komi n'an ka min don sɛnɛkɛfɛn na kuma bɛ caya kalo 1 kalo 2 a bɛ 30 fɛn bɛ se 100 ma 70 a bɛ doubler quoi. mais ba yɔrɔ dɔ bɛ ne ma min k'a sɔrɔ sɛnɛkɛla y'a feere 30 ka taa ka juru sara ka hɔrɔnya dafa nka hali a ma tɛmɛ kalo 1 kalo 2 i b'a ye a sera o y'a feere prix min na o ɲɔgɔn yɛrɛ farala kan fa a bɛ kɛ se ɲɔgɔn 2 ma parce que a mɛ organiser jamana de kan ka organiser an b'o ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ ka organiser ne filɛ sisan ne bɔra Italie u ye ne invité salon dɔ la salon a tun bɛ sɛnɛ de kan ni Barasiga région na dugu min don ko Erimini jamana sɛnɛkɛlaw u bɛ sɛnɛkɛfɛn min sɛnɛ ka nana a sɛnɛkɛfɛnw ye n'i y'a jateminɛ sugu tɛ k'a fɔ k'i bɛ feere kɛ k'a bɛ nafa s'i ma nka e bɛ taa ni fɛn minnu ye i bɛ fɛn minnu kɛ minnu mago b'a la o diɲɛ bɛɛ invité ka taa k'a jira u la ni mago bɛ nin fɛn in na nin société de b'a kɛ sumansi b'a la suman yɛrɛ b'a la sɛnɛkɛfɛn kɛnɛ yɛrɛ b'a la pour que i ka adresse olu la mun de la anw yɛrɛ fɛ yan o ko ninnu tɛ se ka bila sen kan ka se ka o ko pour que sɛnɛkɛla bɛna ka sɛnɛ kɛ n'a mɔgɔ a bɛ fɛ ka feere kɛ waati min na k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'o ye a bɛ juru min ta a ka partenaire fɛ ko feereli kɛ k'olu ka wari sara k'a sɔrɔ a bɛ minɛn feere prix la prix min bɛ yen n'a nafa tɛ s'a ma. mais ba me fa ɲininkali min tɛngu i la pour que hali bi sɛnɛ nasira la parce que n'i ye jateminɛ kɛ l'Amérique jamana kan an bɛ se k'a fɔ fɛntigiw ye sɛnɛkɛlaw de ye yen nɔ donc mun de la aw sɛnɛkɛlaw fɛɛrɛ jumɛn de b'aw bolo min bɛ se ka aw jamana ɲɛmɔgɔw la convaincre k'a yir'u la k'a fɔ n'an y'an ɲɛsin sɛnɛ ma jamana sɔrɔ bɛ se ka yakubaya wa mɔgɔ caman bɛ se ka fɛn sɔrɔ ka balo sɛnɛ nasira la. ne y'o fɔ n ko an ye wulikajɔw daminɛ n ko a tɛ san kelen bɔ an ye sigiw daminɛ a la an y'a daminɛ Kucala ka na Tingoli ka na Bamakɔ yan an ma tila yɛrɛ an kan ka kuncɛ ko yɛrɛ kɛ an b'o baaraw la parce que jamana taɲini kama u kun donna sɛnɛkɛla jɛkulu la k'o yɛrɛkɛ min tɛ sɛnɛkɛla ka ko ye k'o don ko kɔnɔ. Michel là par exemple il n'a pas politique ko donc voilà donc que sɛnɛkɛlaw dɛsɛ ba kelen fa kelen i b'a sɔrɔ u tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ ko sira tɛ an ka sensibilisation daminɛ ka sɛnɛkɛlaw lafaamuya ka se k'u fara ɲɔgɔn kan an ka laɲini min ye n'o ye sɛnɛ ɲɛtaga ye ka se ka an ka se k'o sira don ɲɔgɔn kɔrɔ an b'o baaraw la nka a ti ɲɛ fo jamana yɛrɛ de ka se ka a ko in yɛrɛ k'a bolo don a ko kɔrɔ parce que n'a fɔra ko jamana 100 sara la mɔgɔ 80 kan ka baara min kɛ ni o ko 100 bolo kɔfɛ fɛn a ti ɲɛ o baara foyi tɛ Mali kɔnɔ ko min bɛ se ka somasi kɛlɛ ka sɛnɛ bɔ dugukolo m'an bolo ni sera sɛnɛ ma i b'a sɔrɔ baara somasi bɛ dɔgɔya bi anw ye burusikɔnɔmɔgɔw ne ye burusikɔnɔmɔgɔ de ye an burusikɔnɔmɔgɔ bi da duguba kɔnɔ bi baara min kan ka 5,000 dɔ b'a fɔ a b'a ka 2,000 dɔ b'a fɔ a b'a ka 1,000 baara sabatilen don bi yɛrɛ min yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ ye an yɛrɛ ka togodala an balimamusow u b'a ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi ka taa Bajuli Nouakchott Dakar parce que ko prix bɛ yen na n'u taara u bɛ kɛ kɔnɔtɛ waratɔw ye o tɛ ne togoda ye baaradenya la musomaninw yɛrɛ cɛw tɛ dɛ musomaninw yɛrɛ bi ne ye muso ye Espagne a ye jiri tigɛ a n'a den ji muso ka ji tigɛ parce que a tora Nouakchott baara la maliyɛn ka taa Nouakchott baara la a y'a ye ko parce que maliyɛn ma muso ma co ko nin na ko jamana yɛrɛ muso dɔ bɛ taa dɔrɔn a ye kɛ ji kan a kumaw ka ca an bɛ télé de la nka an bɛ min ɲini dɔrɔn an ka sɛnɛ a ka bila valeur la sɛnɛkɛlaw ka bila valeur la jamana bɛ wari min bɔ a wari a ka se ka se sɛnɛkɛlaw ma.
selon tun na ko jamana bɛ miliyari caman dɔ sɛnɛ miliyari caman a ka se sɛnɛkɛlaw ma ani a ka se a se waati la ni fɛn kan ka d'e ma samiyɛ Mali sɛnɛ fanba tun ye samiyɛ de ye an b'o wulikajɔ la a ka bɔ samiyɛko la a ka kɛ saison ni contre saison ye nka n'a fɔra k'a fɔ fɛn min kan ka di samiyɛ na ni samiyɛ banni n'o bɛ taa di sɛnɛkɛlaw ma a bɛ mun ye o ye an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ a baara tiɲɛw na pour que a ko ka se kɛ nafa fɛn ye quoi. Voilà. Solo n bɛna i fan fɛ toujours parce que i ka kuma ko bayɛlɛmani i y'a faamu parce que n b'a fɛ an ka sinsin o kan o kɔrɔ de ko sisan ni tant que ni bayɛlɛmani ma kɛ situation foyi tɛ se ka bloquer. Non, tɛ se. Tant que n'a ma bayɛlɛmali don ba la an balimamuso m'a fo kosɛbɛ bɔra ka kala turu kuma in na jamana foyi tɛ min taara ɲɛ n'a ma bayɛlɛmali don ba la o kelen surtout bibi in na jateminɛ don o don artisan bɛ ka tuer de dɔ bɛ ka bɔ secteur la secteur bɛ ka faga kelen de y'a dɔn an balima galadonnaw kɔni ko tɛ a y'o ye min kɛra olu la tout de suite Mali galako fɔlɔ Sénégal Côte d'Ivoire Niger an dafɛ jamana bɛɛ tun bɛ don ka na an balimaw ka galadon fini de nɔfɛ ka taa feere u ka jamana kɔnɔ n ye min fɔ hors ko la n'u kun nana o la u bɛ toucher secteur bɛɛ la commerce u bɛ finiw san u denw ye u bɛ fini san u yɛrɛ ye hébergement u bɛ temps min kɛ an fɛ séjour la o nafa bɛ don jamana kɔnɔ tu vois transport u bɛ va et vient min kɛ transport b'o bénéficier donc tout restauration u bɛ balo u bɛ ji ni fɛnw san mais bi o fagara pewu maa si tɛ ka don jamana kɔnɔ bilen galadonnaw ka ko la o galadonna minnu ka secteur bafera olu bɛ taa min. Exemple kelen di a bɛ minnu touché u ka yafa ma an ka tiɲɛ fɔ an bɛ min fɔ Getzner min bɛ ka ta ka don an ka jamana kɔnɔ maa min bɛ kɛ o ye dɔ ka publicité ayi n ka publicité tɛ n bɛ fɛ ka min fɔ an ka fini minnu bɛ ka taa ta à l'état industriel pourquoi n'an yɛrɛ tun ye usine sɔrɔ anw fɛ yan kɔri b'an fɛ yan an ka bayi bɛ se k'i da don kuma la kɔri b'an fɛ yen ka bamayɛlɛma au lieu que a ka taa ta kɔfɛ an yɛrɛ ka bamayɛlɛma o usine tun bɛ combien de personnes employées. mais selon mais yɔrɔ la kɛ mɔgɔ caman bɛ ye mun fɔ de caman bɛ yen mun y'a ŋaniya ta ka na usine dɔw kɛ jamana kɔnɔ yan mais an faso dɔw yɛrɛ banna olu ka produit la ko parce que ko c'est pas bien b'a fɔ cogo di voilà ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n bɛna na e fana ka balo k'a fan fɛ munna balo bɛ taa ta kɔ kan pourtant u bɛ ban ka fɛn na. non Bogele c'est l'État qui doit nous accompagner. sisan o de kosɔn ni ma kuma an se ka fɔ. an bɛna kuma bɛ finaliser de c'est l'État qui doit nous accompagner. an ka produit kan ka don la valeur de la k'a yira importation a k'a yira k'a fɔ min bɛ k'a fɔ ko an ta in ka ɲi n'a ye fɛnɛ o ka kɛ tiɲɛ ye hali n'an ta in da bɛ gɛlɛya an fɛ an bɛ qualité min dilan o ka kɛ tiɲɛ ye mɔgɔw bɛna jigin an ka jamana kɔnɔ o de nɔfɛ tourisme ka don ba la an bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye u ka tourisme ta ba la jamana foyi tɛ yen k'i ye accès gɛlɛya étrangers ma k'i ka jamana bɛ taa ɲɛ an yɛrɛ dama n'an ko an ka balo ɲɔgɔn na an tɛ taa an bɛ balo maa minnu bɛ va et vient kɛ an ka jamana kɔnɔ olu de an bɛ balo olu ka don ka bɔ de la an'u ka consommation la mais n'i ye tourisme bloqué dɔrɔn i bɛ jamana bila kale kan parce que an yɛrɛ bɛ transformation min kɛ an yɛrɛ dama tɛna se k'a consommer ka ban pewu olu de bɛ don quoi. exemple ye min ye n'an ye usine bila ba la sisan transformation usine an delila ka foire dɔ kɛ Golsouk Mali ne y'a initiative ta ka Mali bijoutiers bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Dubaï ye nin min kɛ nin anw bɛ se k'a kɛ pourquoi pas aujourd'hui Golsouk Mali sanu sugu an y'a kɛ a kɛra une réussite totale jɛmɔgɔya ye n'an ye o sugu in sigi. mais pourquoi il y a lajɔ pourquoi tu se ka kɛ pas. an bɛna continuer i n'a fɔ a ye min fɔ
a lajɔra cogo min politicien kun donna an sen na voilà o donna an sen na voilà politique on avait dit on avait une association qui est apolitique ani minnu farala ɲɔgɔn kan y'a f'u ye n'an y'aw ja ye don o don k'a fɔ ko politique ko don ça en ce moment nous on va nous retirer donc Gold sugu ka deuxième édition ka bloqué e yɛrɛ bɛ dɔ kalama la n tɛna tɔgɔ fɔli kɛ k'a bloqué bi politique ko don ayi ti yɛrɛ jɛna i bɛ dɔ kalama la donc maintenant ne tɛmɛ ni kuma ye bamayɛlɛmali pour que an k'an sinsin o kan an b'o de fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye hali bi u ka secteur artisanat u ka accompagner savoir faire u ka don ba la an ka produit u k'a yira o de meilleur an bɛ min dilan qualité ka contrôler an yɛrɛ qualité adamaden bɛ dilan de n'i ye adamaden dilan n'i m'a contrôler n'a bɛ ka ɲuman kɛ don dɔ a bɛ kolon kɛ mais une fois k'a y'a dɔn ko contrôle bɛ a nɔfɛ a tɛ kolon kɛ abada donc an yɛrɛ ka contrôler an bɛ ka fɛn minnu dilan an ka boutique kɔnɔ État ka wuli ka na contrôler est-ce que aw bɛ ka min yira ko de don o de don ça c'est pour protéger les consommateurs. Par exemple bijoutier min bɛ yen nɔ n'i y'a to a yɛrɛ ma n'a bɛ ka sanu ɲuman dilan don dɔ a bɛ sanu kolon dilan donc e y'a lafili ka chômage créer ka sɔrɔ i yɛrɛ nɔ don parce que i m'a contrôler n'a dun ye sanu kolon dilan client b'a bila ni client y'a bila i ye chômage créer i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ parce que i banna k'a contrôler. Contrôle donna ba la bijoutier bɛ siran a b'a fɔ à tout moment n ka produit bɛ se k'a contrôler bon o siran in b'a to a bɛ to ɲuman sira fɛ o fana b'a to consommateur bɛ protéger o fana b'a to jamana économie bɛ yakubaya parce que tant que ni e ka entreprise bɛ ka yiriwa dɔ bɛ fara i ka taxe sarata kan. Okay. mais i ka kɔrɔ fɔlɔ a b'a yira k'a fɔ aw bijoutier bɛ baara min na Mali la yan ani an b'a ye k'a fɔ an balakaw bɛ taa caman Dubaï ka taa fɛnw ta parce que k'olu ka qualité de ka ɲi est ce que o ɲɔgɔnna aw bɛ se k'o dilan yan ka u nimisi wasa u ka se ka to yan nɔ. I ka nin question in diyara n ye kosɛbɛ Bugele nin m'an sigi i ka question kɔnɔ pourquoi an bɛ min dilan mɔgɔw t'a fɛ munna c'est à dire manque de contrôle de bɛ yen. Manque de contrôle de bɛ non manque de contrôle kɔfɛ manque de confiance bɛ na n'i ma contrôle kɛ a tigi bɛ kolon kɛ n'a ye kolon kɛ a ka client ka confiance bɛ bɔ a kan c'est après le manque de contrôle que manque de confiance bɛ na i y'a faamu donc ni contrôle donna a ba la e bɛ k'o min fɔ fɔlɔ an mɔkɛw ni an faw tun bɛ bijou min dilan Malien muso kun tɛ Dubaï sanu fɛ an tora yen de an donna tiɲɛni na e tun bɛ min dilan ka di balimamuso ma n'a y'a ka 10 millions 20 millions don a la a dalen b'i la san joli joli don min a nana contrôler k'a fɔra k'e ye 18 de da a ma a fɔra ko kɛra 16 ye yanni diɲɛ wuli cɛ n'a ye 18 tɔgɔ min a ja bɛ tigɛ a ka wari ti don a la bilen mais est-ce que 18 san waati ni contrôle kun bɛ ba la consommateur ka wari bɛ protéger. D'accord. Bijoutier aussi bɛ protéger parce que a contrôle la a ye ɲuman kɛ bon toujours a ka yɔrɔ bɛ yiriwa confiance bɛ na consommateur fɛnɛ bɛ taa fɔ vraiment nin bijoutier in ka ɲi dɛ a ka fɛn bɛɛ ka ɲi parce que a bɛ ka contrôler. D'accord. Donc pour k'a yɔrɔ conclure an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka transformation don ba la transformation locale minnu bɛ ka kɛ fɛnɛ k'u dɛmɛ k'u accompagner. D'accord. Les artisans an ka accompagner an ka protéger an bɛ min fɔ ka fara o kan fɛnɛ o ye faciliter l'accès aux produits mobiles. D'accord. An bɛn'o to conclusion na kɛ i b'o di. Voilà. Mamuna ne bɛna fɛ parce que e sigi o sigi a ye question mun poser ma i y'a yira k'a fɔ ko tout va bien. Voilà. Donc an b'a fɛ k'a dɔn parce que ni ko tout va bien ouais ça dit que voilà sɔrɔ ni fɛn ninnu la bon par contenu local et da voilà i y'a faamu bon donc maintenant an b'a fɛ k'a yɔrɔ min dɔn sisan e da mara ko faut que transport an kan ka fɛngɛ transport ka bayɛlɛma de bon an ma se wa pourquoi forcément tant que ni bayɛlɛma ma kɛ o ko mun y'a ka baara ye fo tɛ se ka ɲɛnabɔ wa. Non a tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que e bɛ fɛn min bɔ ne t'a hakɛya dɔn ne t'a hakɛya dɔn e t'a qualité dɔn e bɛ o dɔn cogo di e b'o jate dɔn cogo di o jate dɔn man di o bon n'i tɛ ka jate dɔn e tɛ se k'i ka nafa dɔn
o de problème et puis o fene ko fait tuguni n'a te se ka mago dɔ ɲɛ ye sur place n'a te se ka mago dɔ ɲɛ ye i ka dugu la nafa jumɛn b'a la an bɛ sanu bɔ sanu nafa jumɛn f'an k'o dɔn de a bɛ don yɔrɔ jumɛn na sanu sugu jumɛn bɛ bɔ a bɛ bɔ cogo jumɛn na f'o bɛɛ de ka sɛgɛsɛgɛ k'o bɛɛ ladɔnniya bon n'o tɛ fɛn caman b'a jɛ o c'est à dire sanu caman de bɛ bɔ jamana yɛrɛ tɛ min kalama n'an sera ka fu siri voilà contrefaçon min kalama n'an sera k'o fɛnɛ jate dɔn ka fara minitigiw ta kan je pense que o fɛnɛ bɛna kɛsu tɔ o bɛ camanba fara jamana kan. mais Mamina est-ce que a jate bɛ se ka dɔn. o bɛ se ka dɔn parce que ne ye n da maga bourse ko la o bɛ dɔn cogo jumɛn na f'i ka traçabilité de bila f'i ka fɛnw digitaliser parce que jaba fɛnw bɛ yen bi na diɲɛ bɛ ka évoluer de fɛnw bɛ yen nɔ a bɛ fɔ cogo di jaba la digitalisation jabarani quoi je pense qu'en bambara c'est ça non voilà donc ni i tagara o machine kan fɛn caman bɛ yen an bɛ se ka sugu sigi machine kan yen nɔ sugu sanu sugu i n'a fɔ bourse sanu sanu produira bi na Mali kɔnɔ o bourse ɲɔgɔnna bɛ Londres o sanu prix bɛ ta yen bon n'an y'o sigi yan nɔ an ka sanu min bɛ bɔ hali sous région kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka n'u ka sanu feere an ka sugu la yan n'a kɛra ka ɲa an b'an ta o la fɛnɛ o fɛnɛ salen an bɛ salen d'a kan a bɛ feere bon sanu dɔrɔn tɛ n y'a f'i ɲɛna hali pierre bɛ bɔ Mali la o pierre ninnu est ce que a nafa bɛ se jamana ma bon bijoutiers bɛ yan nɔ mais olu bɛ ka a bɛ ka sɛgɛn min fɔ je pense que a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na parce que u y'o réfléchi fond ko in kan je pense que hali fond dɔw kan ka taga olu ka niveau la artisanat la pour que ka fɛnw valoriser ka dugu jukɔrɔ nafolo fɛn minnu bɛ bɔ n'u bɛ don bijou la dɔw bɛ taa donc ka valoriser je pense que fond dɔw bɛ taa o la bon a ka ca bon pour que an ka nafa sɔrɔ nin bɛɛ la a ye min fɔ fɛnɛ il faut que suivi ka kɛ suivi ye min jateminɛ c'est pas que i ye nin kumakan in fɔ mais est ce que kumakan in bɛ ka labaara a bɛ ka labaara cogo di a bɛ ka taa fan jumɛn parce que ne ko sisan nɔ n ko miliyari 1000 miliyari 1000 bɛ taa min a bɛna kɛ mun de ye je pense que président bɔra wagati dɔ la miliyari dama dama bɛ yen nɔ a kun y'o fɔ k'a y'o ta ka bɔ fond dɔ la k'a tila a y'a tila cogo bɛɛ fɔ commune je pense que Bamako Mali commune bɛɛ ye dɔ sɔrɔ donc o de y'a répartition f'a ka dɔn a donna nin na a kɛra nin et puis a ye nafa jumɛn ɲa à long terme o kɔfɛ a kɛra cogo jumɛn na donc an ka sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolo ko sɔrɔ a b'o bolo de kan mais hali bi u b'a kan parce que hali an ka cadastre n'a bɛ f'o ma ko an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko sɛbɛnw bɛ yɔrɔ min est ce que o papier nin est ce que a ɲɛnabɔra a tɛ fɛn la quoi pour a kan ka polomu ou bien a ma polomu fɔlɔ a ɲɛnabɔra parce que a digitalisera a bɛɛ an ka maliyɛnw de y'a kɛ u y'a bɛɛ organiser ka ɲa ni fɛn fɛn bɛ yen bi na n'i donna u ka logiciel kɔnɔ ni tigi ka sanubɔyɔrɔ ye nin ye i ka nin ye nin ye nin sanubɔyɔrɔ in bɛ tan a bɛ tan i b'a information bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ u bɛ k'a bɛɛ labɛn o banna kama o taara yira président na o bɔra télé la o baara banna donc ainsi de suite parce que en tant que an m'a organiser ka ɲa ka digitaliser ka tila ka sugu sigi a bɛ tɛmɛ sugu min fɛ pour que an k'a dɔn fɛn min bɛ bɔ fɛn min tɛ bɔ voilà ka lakɔlɔsiliw caya parce que déjà état yɛrɛ a ye cakɛbɔna caman sigi o kama SOREM b'o la commissariat pour maintenant patrimoine national minière et pétrolière je pense que o bɛ yen nɔ o sigira commissaire in ka baara je pense que a bɛna fɛn caman jateminɛ parce que commissariat in dabɔlen don ka état ka se ka ɲɛ o y'a ɲɛ n'a tulo ye quoi fɛn fɛn bɛ tɛmɛ sanuko dugu jukɔrɔ nafoloko kan fan bɛɛ lajɛlen na donc commissaire ka baara o ye donc que ça soit ministère la ou bien DNGM la direction la ani entreprise ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani togodaw la voilà a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. ok mais e ye kuma dɔ fɔ sisan e ko olu ka côté la ko fond dɔ kan ka fɛngɛ mais est-ce que vous avez les mêmes ministères? Non, mais nous, on a aussi des artisans miniers. Oui. On a les artisans miniers. Ah, parce que n'y a pas de faute. Parce que n'a pas voilà. Parce que directement, eux, c'est le ministère de mines. Or, vous, c'est le ministère de l'artisanat. Oui. Il y a est-ce que, voilà, il y a femme de. Donc, comme artisan minier au Farabi. Artisanat, oui, artisanat. Mais si c'est à Yoromka, Yorom, il faut, Anga Sanou.
à bota be pour que an a don. Moi je pense que ni au Koblala 5 ans, le Mali n'est pas le 3e producteur. Il peut être même le premier producteur de l'or. Parce que Mouna, Mimbe Sina, nous avons pris dans Simin Gweta Mafo, Kawali Mando, le premier Pierre Minda, en même fois que Pierre Dain Gansai, mais à la Deli, Coin, raffinerie Mankaban, ni raffinerie Mampana avait contribué à l'économie nationale là. Abato Fana, Amesiga Nassan Bota, Hakeadon. Normalement, l'or ne doit pas sortir à l'état brut. Sanu manga bon à l'état brut. Pour que qui y a sanu Hakeadon, ni sanu me raffiné en fait directement. Nous ne bon Kassoroma déclaré au bébé Kele. Et les déchets là aussi, il n'a pas comment il faut. Déchets nous n'a pas qu'à boire en camp. Quoi c'est bien? Anga warjaw be bola ay min fo kivru be bola fere be bola min ka voler ka hal ni samire no palajom mais comme autant à secteur ko maintenant raffinerie intlala ka bambu kele mina conclure donc raffinerie manana nya fo ya be contribuer sans nous chien raffinerie dobe mena kuma voilà mena foya famia c'est-à-dire chaîne sabade bugelen klala mena fini chaîne sabade c'est-à-dire quand l'or sort à l'état brut a be passer raffinerie là après la raffinerie c'est la transformation qui vient tant que noté c'est fini. Oui, tu voulais donc mena mi fo raffinerie combien raffinerie flyer combien a bien Marina Gold Bay Kanko Moussabe. Voilà. Donc, mais certification code, voilà. Parce que papier d'eau de vie, ou le bêta, raffinerie ou boulot. Coffee. Ou coffee là, quoi. Mais, Jamana Koka. Mais avec faux Jamana Coffee, moi, Lucasson, et que Jamana Fénégasson, au papier Ingado. Voilà. Mais autour du boulot. Elbiado. Mais au thé, il y a non raffinerie, nous, nous, boulot. Mais nous, maintenant, c'est ça, non. Aux normes Bebola. Au papier Bebola. Donc, on peut faire comme à Kadanya Togo, avec papier. Parce que non, c'est là qu'on maîtrise, car l'élément maîtrisé. Il y a photo artisanat mini, ou artisan et référé. On peut baraquer une boulot, parce qu'on peut baraquer du Jugorofani. Donc, je pense que nous, nous faisons la promotion, car on peut faire accompagner Kanya, en transformation locale, la commercialisation, à faire le chogo, nyoma, ko latke, jamana be soro pas soro. Na kadanya la on yere fene betanga fere ke kofe. Kofe mogo be sanin ka on bolo. Lu bina référence ta on fene kayano. Ya fam. O de la dugu jogo na folo ko a basé no anga soro yere fene do quoi, sigilando quoi. Donc jamana yere soro sigilando parce que ali fond no na ali agriculture. Donc machine no fene. Au fond le développement local ina agriculture bala énergie bala. D'accord. Ya fam. Donc bébé soro la quoi. Ya kla jamana beka na fa soro la. Ateke mo si ko fe. OK. Donc bay amina e fa fe parce que plateau ka bay sumalo no doni ba anu mako go mu re ko de folo la ikumena problème me dego ire mu be mais amay ka fo itara chenu itara Italie ibe itara rejma Italie doke kataya ye fara Sénégal itara quoi mais ama fait ka don tout ça là quoi mais mona problème tisse ka ba agela ire ngwa mona sika ko ya. OK na so na ngambula abe no ya non sonna magambolo abin noya ni nyamoko sonna ni nyamoko sonna nyamoko duma jamana nyamoko no sonna togodi jam ko be jamana nyamoko di ko impe jamana nyamoko di ba do akono le ko ba nyamoko togodi wala ika do akono wala ni amako du tukude OK du tiki ni dudo nyefle du se ka avancer Dudu nyefle dron du titanye ko nyefle to godi te dudu e biga hakilata du nyetaka abekoy a jarami abekoy a majami abekoy
jamana ɲɛmɔgɔya fana o cogo kelen de ne fɛ ko bɛ to ko président dɔrɔn président b'a ta kɛ a b'a di ministre ma ministre b'o ta kɛ a bɛ di directeur ma a bɛ jigin fo dugu ma ni bɛɛ m'a ta k'a kɛcogo la a bɛ kɛ to ka jɛ voilà ama fo fam bay merci mina ne bɛ na wala ale bay ba ka politique kuma do ala ne tɛ politique de kuma do kuma voilà i bɛ dɔɔni min ye o kelen do tu sais ne y'a ye k'a fɔ cɛ ninnu fari fagalen do n ye yaala min kɛ sisan i b'a fɔ jamanadagamani na ne tɛ taa capitale kama ne bɛ taa ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ de lajɛ merci voilà n'i y'a ye sɔni hali n ka taa Europe ani jamana chef de gouvernement yɛrɛ bɔra ka taa Japon i b'a daminɛ dugu fo dugu i tɛ foyi ye foro kɔ nka n'i y'a ye an ko yan dugukolo bɛ yen nka a lankolon don. mais ba yɔrɔ dɔ fana bɛ yen sɛnɛ la n'i ye jateminɛ kɛ an ka sɛnɛkɛlaw bɛ sɛnɛ min kɛ par exemple an ka malo ta comme exemple ani malo min bɛ bɔ kɔkan ka na mais an b'a ye an balakaw bɛ sanni min kɛ o malo min bɛ bɔ kɔkan ka tɛmɛ an yɛrɛ ka malo kan office du Niger b'an bolo alors que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ girin an ka o fɛnw de kan mais mun de b'o k'o kɛ. e yɛrɛ b'a dɔn an ka malo an'o malo hali o dundala tɛ kelen ye. mun na. nka olu kɛ sɛnɛkɛlaw jamana bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ cogo min na a bɛ subvention min kɛ. mais subvention min k'aw fana ye o. subvention min bɛ kɛ Mali sɛnɛkɛlaw ye ani min bɛ kɛ nin yɔrɔ in na kelen tɛ jamana bɛ nɔgɔ subventionné a daminɛ 2008 hectare kelen bɔrɔ 6 an bɛ don min ko bi hectare kelen bɔrɔ 2 ta ka sɔrɔ bi bɔrɔ 2 sɔrɔlen problème ye tiɲɛ don jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka tiɲɛ fana tɛ ka fɔ sanfɛmɔgɔw ye. donc kɔrɔ ko Babacar bayi bɛ kuma min na nin hali bayi i ka kuma yɛrɛ sen fɛ jigilatigɛ bɛ ɲini ka na sɛnɛko la dɛ. bon jigilatigɛ tɛ nin bɛɛ ye chance dɔ de ye ɲɛmɔgɔ b'a mɛn n'u bɛ fɛ a ka kɛ u kan k'a dɔn a kan kɛ cogo min u b'o fɛɛrɛ sɔrɔ ne fɛ ni e filɛ ka fɛn ka mun fɔ taa Mali nord dɔrɔn la fɛn min bɛ feere 200 taa nord la fɛn min bɛ Alizeri ka don i b'a sɔrɔ 50 100 150 kɔni y'a cayalen parce que Alizeri b'a subventionné. bon fana bɛ se ka faamuya se tɛ par exemple peut-être douane tɛ a yɔrɔ la ni fɛn ninnu. bon hali bon o bɛɛ bɛ se ka ɲɛ a la nka yen fɛn subventionné de bɛ don yen subvention ye ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ de ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ jamana mɔgɔw bɛ minɛ bi k'u dɛmɛ ani k'u couvrir n'u ye sɛnɛ kɛ a feerekɛyɔrɔ ka sɔrɔ bayɛlɛmani ka se ka kɛ a ti se ka bayɛlɛmani kɔ n'i y'a jateminɛ anw fɛ yan fɔlɔ n y'a fɔ n ko office kɔnɔ usine baw tun bɛ yen a usine min filɛ bɛ yen a bɛɛ jɔlen don ka taa san 20 ye. ah bon. tiɲɛ don jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko bi caman bɛ a kɛ man di i tɛ se k'i to kɛlɛ kɔnɔ k'i bɛ ko caman kɛ an b'a dɔn nka sɔnni ka jigin bɛn yɔrɔ i bɛ jigin tali yɔrɔ la ko min a ma daminɛ bi o a daminɛna kunun de a bɛɛ kɛra bolotɔ kɔfɛ ko de donc ICOMA yɛrɛ fɛn filɛ ICOMA tun bɛ hali nafa min se CMDT yɛrɛ ma ani a bɛ o n'a ɲɔgɔn ko caman ICOMA datugu la nka Mali kɛ yɛrɛ ye minnu ye usine dayɛlɛ matière t'olu bolo bi ka se ka ko usine fonctionner. mais bayi ne ma yɔrɔ min faamu Mali sɛnɛkɛlaw tɛ ka se ka balo u ka sɛnɛ la o de bɛ ka dabali ban alors que e y'a fɔ cogoya min na dugukolo fɛn sɛnɛ b'an bolo yan nɔ malo bɛ sɛnɛ yan ɲɔ bɛ sɛnɛ yan kaba bɛ sɛnɛ yan nɔ kenikew a n'a ɲɔgɔnna cɛ kɔɔri donc a n'a ɲɔgɔnna caman donc ani bɛnɛ ni fɛn ninnu mais ani si mais nin bɛɛ la an tɛ ka sɛnɛkɛlaw tɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la wa jamana yɛrɛ fana tɛ ka fɛn sɔrɔ parce que jamana yɛrɛ bɛ min don subvention na o tɛ k'o yɛrɛ sɔrɔ hali sɛnɛ yɛrɛ nafa fana la mun de bɛ k'o kɛ. o ye min bɛ k'o kɛ sɛnɛkɛlaw a tɛ komi n'a fɔ sɛnɛkɛlaw tɛ fɛ k'a kɛ ne ye min f'i ye fɛn o fɛn kɛ kuma de b'a la kɛ waati de b'a la n'a ma kɛ kɛ kuma n'a ma kɛ kɛ waati la a bɛ kɛ tɔgɔ de ye
o ye kelen ye a filanan i filɛ ka mun fɔ sɛnɛkɛlaw bɛ ni sɛnɛ minnu kɛ a bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ feere nɔgɔya la sɛnɛkɛla tɛ fɛn tɛ nafa sɔrɔ a la tɛ bénéfice sɔrɔ ko sɛnɛ na sugu de kan ka dayɛlɛ contrôle kan ka k'a la ka minɛn kan ka feere cogo min na i n'a fɔ sisan jamana kɔnɔ OPAM filɛ OPAM bɛ jamana kɛ fɛnw san a ka fɔ nin yɔrɔ in na nin fɛn qualité de bɛ sɛnɛ yan komi office kɔnɔ malo de bɛ sɛnɛ yan malo joli bɛ sɛnɛ saison ni contre saison na ni OPAM ma tila ka sanni na a kana bɔ OPAM ka sa prix la Sénégal ma tila ka fɛn yɔrɔ la nka n'a fɔra OPAM bɛ sanni kɛ ɲɔ bɛ sɛnɛ yɔrɔ la ni OPAM ma tila ka sanni na ɲɔ kana bɔ a bɛ feere ni prix na ni OPAM ye prix k'a la commerçant minnu bɛ taa o bɛ prix k'a la o nka ni prix tɛ kɛ fɛn na sɛnɛkɛla bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ tila k'a sɔrɔ juru yɛrɛ b'a la a kaba de ma juru sara cogo la a tɛ komi a t'a kɛ a dun bɛ sɛgɛn k'a kɛ bon fo ka se ka solution de ɲini o bɛ se ka bɔ yen cogo min na sugu ka kɛ bayɛlɛmaniw ka caya ka se ka sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛkɛfɛnw valoriser minnu b'a ka an b'a ka taa san minnu bolo dugukolo m'an bolo a t'u bolo o ko jamanaden ka ca an ta ye nka an bɛ tila ka dugukolo lankolon to an bolo ka tila ka to ta san ka na n'a ye k'a feere sannikɛla de bɛ fɛn sɔrɔ nka sɛnɛkɛla tɛ fɛn sɔrɔ. donc Bakari an b'a ka mun kɛ an bɛna kuma di ba yɛrɛ ma ba ye parce que waati mun dira ma a seta don sisan en tant que agro business i y'a faamu mais étant agriculteur sɛnɛkɛlaw ka fɛn ba ye an b'a fɛ k'i yɛrɛ ɲininka solution jumɛn de b'e bolo pour que an ka bɔ nin na. Alhamdulillah o diyara n ye solution tɛ soso gɛlɛya ye. voilà kuma b'i bolo dɛ tia 2 minutes. jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ subvention min kɛ o ko dɔ fara subvention kan ni récolte waati sera o yɔrɔ ko sanu kɛ o bɛ mɔgɔ bɛ sanu minɛ k'a kɛ o k'o sanu kɛ n'u tilara ko sanu na u bɛ se ka sugu to sugu sannikɛbagaw bolo u ka sanni kɛ prix la prix min bɛ yen n'a bɛ nafa se sɛnɛkɛla ma an bɛ bɔ nin kɔnɔ sisan subvention a baaraw kɛ k'a baara waatiw la sɛnɛ kɛ k'a sɛnɛ waati la sugu kɛ k'a sugu waati la an bɛ bɔ nin kɔnɔ sisan an bɛ fɔ ko Mali ye 23 millions bɛ 22 millions Mali ka ca 50 millions de a bɛ taa yen Mali ka ca yen nka a fɔ man di parce que an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ n'o ye lakana gɛlɛya ye an b'Ala deli Ala ka jamana ɲɛmɔgɔ fanga se Ala ka jamanadenw kɛ jamanaden tilennenw ye ka se ɲɛmɔgɔ ma donc ni nin baara min bilara sen na i b'a ye maa caman bɛ taa kɔfɛ ne ye mɔgɔ dɔ ye Espagne a ko ne ma ko hali n'ale bɛ 40,000 sɔrɔ Mali kɔnɔ ko walahi ale bɛ yan million baara to yen yen million baara to yen kɛnɛ baara kɛ yan 40,000 ne k'a ma e bɛ foro de kɔnɔ mɔgɔ b'a ka sɛnɛ kɛ cogo min na u b'a la ka fɛn min kɛ e bɛ s'o la mun tɛ na n'a ye i ka publicité bila mɔgɔ k'i ta ka taa u ko forow aménager k'a ɲini maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ u ka na n'u ye expérience sɔrɔ u ka na a pratiquer an fɛ yan an mago b'a la tu sais ni fɛn t'i bolo foyi t'i bolo kɔnɔ sɛnɛ yɛrɛ gɛlɛya fana b'a la parce que ni sɛnɛ danna sɛnɛ dɔrɔn ma dɔrɔn gɛlɛya b'a la bon n'a fɔ ko sɛnɛ kɛ contre saison n'o ye tilema fɛ ye ni office tɛ fo e bɛ ji de sɔrɔ ka se ka sɛnɛkɛfɛn baara bon o ji sɔrɔ cogo o bɛɛ ye gɛlɛyaw ye donc a ka lajɛ jamana bɛ se ka dɛmɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ cogo min na ka se ka nin baara ninnu ka se ka a ko bila sen kan cogo min na an ka bɔ saison dɔrɔn an ka na contre saison na tilema samiyɛ fara tilema kan sɛnɛ kɛ Mali kɔnɔ an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ sisan. d'accord mais ne kuma bɛ k'i ɲininka yɔrɔ min na ne ye i ni chinois i y'a faamu a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o y'o foro o ka foro yira yala est ce que e ma partenariat dɔ ɲini o fɛ o ko o bɛ se ka na ɲɔgɔnna dɔ k'i fɛ yan wa. ne bɛ boloboli la bi diɲɛ fan 14 bɛɛ. résultat ye jumɛn ye. an bɛ résultat de kɔnɔ na. donc kɔnɔ. an b'a kɛ résultat kɔnɔ.
parce que an ye denmisɛnw ye an donna na sisan nka an b'a ka diɲɛ kɔntinɛ bɛɛ yala bi pour que an bɛ se ka mɔnɔ min banna an bɛ se ka mɔnɔ bɔ cogo min na a y'a ye aw b'an wele ka na a y'an dɔn nin baara in de nka n'i y'a bɛ fɔ e yɛrɛ kɛ exemple fɔlɔ ye o de y'an ka laɲini ye dugukolo bɛ ne bolo ala barika la n bɛ se k'a aménager cogo di ka se k'a jira mɔgɔw la cogo di mɔgɔ bɛ se k'a kanu cogo di k'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ne yɛrɛ fɛ o fɔ mɔgɔ k'a ye ne yɛrɛ bɛ avion de kɔnɔ avion ne yɛrɛ ta ye d'accord ok n y'a sɔrɔ mun na n y'a sɔrɔ nin na mɔgɔ b'a kɛ o d'accord n ka laɲini y'o de ye ok kɔrɔfɔ tɛ nin ye donc Sulemani vraiment bɛɛ de fana ɲɛ b'e la bon aujourd'hui là depuis i nana et puis i y'a jira pourquoi tu es élu Wapɛtori consulaire Sami commerce la i da dɔrɔn la ka nin bɛɛ fɔ bon i ka kɛlɛ fana laɲini yɛrɛ min bɛ e yɛrɛ fɛ pour que nin bɛɛ bɛ se ka fɛn an bɛ kuma d'i ma. d'accord Bukele merci donc on bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen o de ye kɛlɛ tɛ solution ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan ni hakilina ɲuman ye cogo di an bɛ se ka taa ɲɛ cogo min an b'o solution de ɲini donc kuma ninnu fɔli ye min ye pour que an ka solution ɲɛnamaw sɔrɔ an ka se ka développer an min fɔ secteur informel ye fɔlɔ o ye vraiment bɛɛ k'u formaliser u ka essayer ka structuration don ba la bɛɛ k'a ka document ta minnu bɛ commerce non déclaré kɔnɔ a ye bɔ commerce non déclaré kɔnɔ a y'a yɛrɛ déclaré a ye jamana ka impôt sara a sɔrɔ cogo la hali n'a fɔ hali ni an b'o fana fɔ ka fara kan gɛlɛya waati dɔw fana bɛ gɛlɛya jamana ɲɛmɔgɔw fana k'a lajɛ waati minnu fana ka gɛlɛn jamana kɔnɔdenw ma o waatiw fana ka to ka lajɛ k'o sɛnsɛn parce que n'i ye misaliya ta tayiri ne ko k'a ka impôt sara donc waati min a kan ka impôt sara courant t'a bolo k'a ka fini kala a bɛ wari sɔrɔ cogo di ka impôt sara waati min ko a ka impôt sara i b'a sɔrɔ a ka so yɛrɛ sarali jɔrɔ bɛ a la donc an b'o waatiw fana kɛrɛnkɛrɛnnenya k'o ɲini ɲɛmaaw fɛ ni waati minnu gɛlɛyara impôt sarali kɔni ye diyagoya mais u ka temps di mɔgɔw ma temps de paiement di mɔgɔw ma. Par exemple, c'est voilà. Il y a une fois kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ artisan bɛɛ ka secteur la parce que o ka sɔrɔ wagatiw fana bɛ yen. Voilà, o ka sɔrɔ wagati bɛ yen. sɔrɔ wagati ye seli ɲɛkɔrɔla. Seli ɲɛkɔrɔla ye. Donc o bɛ se ka impôt sara o wagati. O bɛ se ka impôt sara o wagati. Secteur bɛɛ lajɛlen parce que baw an y'a jateminɛ bɛɛ ka balo caman sirilen don courant na. Courant ko bɛ cogoya min na jamana in kɔnɔ ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Donc an b'o fɔ ka fara kan baw n'i ko i ka mɔgɔ ma a y'a kɛ tan problème fana b'u kan i b'o fana fɔ ka fara kan. Donc an bɛ dugawu kɛ ala ka an bɔ nin situation in kɔnɔ joona joona parce que n'i y'a mɛn an bɛ ka kuma an ka se ka jamana sɔrɔ bonda yakubaya fɛn minnu bɛ anw jɛ fo fana ka di anw ma an k'o fɔ ka fara kan an b'o ɲini ɲɛmaaw fɛ ala ka situation améliorer joona n'o tɛmɛna ka bɔ yen o de encourager les transformateurs locaux encourager la transformation locale. Donc jamana kɔnɔ minnu bɛ transformation na u ka encourager u ka dɛmɛ pour que cogoya min na transformation locale bɛ se ka don ba la a kana kɛ min mana don a kɔnɔ o k'a fɔ nin tun y'a dɔn ye n'o ko nin tun y'a dɔn est ce que maa wɛrɛ bɛna don a kɔnɔ ale ka dɛmɛ a t'a ka ɲa a bolo o b'a to mɔgɔ wɛrɛ minnu sigilen don k'a lajɛ ni nin ta in kɛra cogo min olu ba fana bɛ don a kɔnɔ filanan ye min ye accompagner les artisans et les PME. Nous, PME, les petites entreprises et les moyennes entreprises. Nous faisons jusqu'à Joda, belebele de be jamana ka économie nationale là. Ni ne kana kuko petite entreprise nous lever les marques grande entreprise accompagner difficulté nous buka xani ka don. Je crois mina ou be se ka améliorer. Sawana o de faciliter l'accès au crédit pour les entrepreneurs. Commerçants fin bibina ni ma accompagner no e kay demain ka musaka do dima crédit mobile fait ça va être très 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 difficile il a améliorer Jona. Mais voilà. Artisan ou bureau. Oui, à ma foi, nana créer des emplois pour les jeunes. Encore un chômage calé.
donc emploi ka créer en secteur kɔnɔna la la formation industrielle fɛnɛ ka don ba la baw artisanat kɔrɔkɛ ye industriel ye on ka essayer pour que an ka yɛlɛma an ka taa industrialisation kɔnɔna la. D'accord. Voilà. OK. Maimouna, donc Eva a filé. D'accord. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni baro in a hakilina ɲuman don mais jamana bɛ ka waati gɛlɛnw de tɛmɛ donc baara caman kɛra mais hali bi caman bɛ yen min kan ka kɛ tuguni surtout dugujukɔrɔ nafoloko siratigɛ la an ye minibaw fɔ par exemple Fekola filɛ nin ye ale ɲɔgɔn mini ka dɔgɔn bi Mali kɔnɔ a bɛ ka wari caman don jamana kun mais mini fitininw fɛnɛ bɛ yen nɔ petite miniw il faut que u ka don ba la o projet ka dilan ka ɲa a ka kɛ ka ɲa pour que jeunes ka se ka baara sɔrɔ parce que jeunes caman bɛ u ye kalan kɛ anw ka baara tagabolo la dugujukɔrɔ nafoloko la hali ka taa stage ɲini a ka gɛlɛn u bolo bi bon anw yɛrɛ ka activité bɛɛ an ka baara bɛɛ kungo kɔnɔna de don n'a fɔra ko i tɛ se ka bɔ Bamakɔ da fɛ ni ko dɔ min sɔrɔ yɔrɔ o ma nɔgɔn an bɛ an bolo fara ɲɔgɔn kan ka an ŋaniyaw fara ɲɔgɔn kan k'an cɛsiri pour que vraiment insécurité o ka bɔ yen n'o ma bɔ yen sɔrɔ o bɛ sɔrɔ bɛɛ tiɲɛ n'i y'a ye ko sɔrɔ o y'a sɔrɔ aw hakili sigilen don et puis aw bɛ se ka taa baara kɛ yɔrɔ min na aw b'o lasɔrɔ i y'a faamu o bɔlen kɔfɛ a la il faut que baara da a ka di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu b'a dɔn ɲɛdɔn parce que an y'a f'i ɲɛna n k'ali cakɛda min sigira commissariat aux activités minières là bon an ka baarakɛɲɔgɔnw de taara ka bila la voilà monsieur Hilaire Diarra bon c'est quelqu'un qui connaît bien le secteur je pense que a bɛna idée caman sɔrɔ ka baarada in yiriwa donc n'o sera ka kɛ ani balimakɛ da tura fɛn caman na an ka cakɛda caman bɛ yen u bɛ min hukumu kɔnɔ mais cakɛda fitininw don bon f'olu ka dɛmɛ olu ka kɛ cakɛda baw ye n'olu contenu local ka sira kan o de y'o ye jamanaden ka jɔdaba d'u ma donc n'o entreprise fitinin ninnu kɛra belebelebaw ye olu fana bɛ dɔwɛrɛw dɛmɛ olu fana ka yɛlɛ donc o bɛ kɛ modèle de réussite ye pour d'autres il faut créer des champions nationaux parce que jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ a kɛlen ka taa gulomina dayɛlɛ a ko miliyari caman de bɛ yan nɔ min bilalen don contenu local kama i n'a fɔ maliyɛndenw kan ka taa baara min kɛ k'o miliyariw sɔrɔ o jate dɔnnen don donc o jate de sɔrɔ fɛnɛ fo entreprise minnu bɛ yan olu ka se ka fanga sɔrɔ cogo di f'u ka se ka wari musakaw sɔrɔ u ka se ka baara ninnu kɛ u ka se ka a dɔnniyaw sɔrɔ donc f'olu fɛnɛ ka former u ka formaliser u ka normaliser parce que norme ko de bɛ min na n'i ko min dɔrɔn fɛn dɔw de bɛ yen nɔ f'i ka bila o hakɛya kɔnɔ n'i ka cakɛda t'o hakɛya kɔnɔ i tɛ se ka baara kɛ ni min ye donc an bɛ pour que k'an ka kuma laban tuguni n b'a fɔ musow k'u cɛsiri ne ka kɛlɛ ye musow ye min cakɛda la muso minnu bɛ fɛ ka baara kɛ min kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ u place bɛ yen an bɛ se ka fɛn caman kɛ ne ye muso ye n ye projetw ta min kɔnɔ wa projetw u ye ɲɛ sɔrɔ a kan donc denmisɛnninw musomaninw minnu bɛ fɛ ka taga ɲɛfɛ min na u k'u cɛsiri an ka jamana vraiment ala ye nafasɔrɔ sira caman d'an ma dugujukɔrɔ nafolo la donc u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la ala ka an ka jamana basigi an bɛ an karamɔgɔ fo k'a fɔ a ye ko happy birthday ala ka san caman yira a la sitigiya la kilentigiya la ala ka vraiment jamana kolo suma merci beaucoup Boubacar kɔrɔfɔ ti nin ye vraiment Suleiman Traoré merci Bado Athéna Dani Droma Inch'Allah Dona Natala on aura besoin de toi merci Mamouna vraiment merci comme d'habitude Beta bye vraiment merci beaucoup Walenche Boubacar donc barate moi mieux en demain ka baran ngambulu amina réalisation Mohamed Keita ale kɛrɛfɛ mu Abou officiel bale fo ngambora yamta rigila Boubacar Traoré NBDB Siaga Kulubali Maïnako donc on te mena ka boy donc si ça ambe funga dema voilà le maire de
Sanangoroba. Voilà, an b'ale fo. Mamadou Zan Traoré a n'a furumuso k'u bɛ émission in na kosɛbɛ. D'accord. Ok, donc n'o bɔra yen mun ye Traoré Mamadu Mori Abidjan Palmera Côte d'Ivoire ale b'a lajɛ kosɛbɛ. Docteur Madane Diallo donc an b'ale fana fo. Mahamadou Samake di Sam Djema an ma ɲinɛ kɔ. Amadou Diadje Sangare an b'ale fana ko. Baba Thiam Hippodrome an ma ɲinɛ ale fana kɔ. Le Patriarche Kangaba Mamadou Nama Keita an ma ɲinɛ kɔ. Bɛma Keita National a taara an b'an ka ɲinɛ bi an bɛ dugawu kɛ mun ye Mianga Salif Dambele Côte d'Ivoire kɔnɔ. Baga police Buguni an ma ɲinɛ ale fana kɔ. Mimi Diallo an ma ɲinɛ kɔ. Et puis Maïmouna Salamata an ma ɲinɛ fana kɔ. Donc an y'o de fɔ ka kuma kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara cɛ n'o bani a ka 71 ans le 12 donc an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ala ka si ni kɛnɛya ala k'a di i ma ala k'i ban kɔrɔ maa bɛ mun ɲini ala fɛ i mako bɛ fɛn o fɛn min na ala k'a di ma ka i sɔn k'i fana ka an sɔn voilà o fana ka i b'a ye k'ale sɔn k'ale fana b'an sɔn mɔgɔ bɛ ala deli ala k'i sɔnbaga sɔn merci i sera bamanankan fɔ la donc ka bɛɛ lajɛlen fo i y'a faamu n'ala ma ka jɔ a yɛrɛ la dimanche prochain an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan inchallah merci